I fɛ ka dɔn mun ye ne sɔrɔ wa? A lajɛ fɔ a laban. Ziiri. Ɲini da masakɛ dɔ ani a muso fila. A muso fɔlɔ n'o tɔgɔ ko Ɲama tun ka jugu wa a kɔnɔ fini. San 10 furu kɔfɛ Ɲama tun ma den sɔrɔ fɔlɔ. Masakɛ fɛnɛ ye Kani furu ka fara a kan. Ɲama ɲɛ tana kɛra Kani n'a den filaw ye. Ni ye ta ye. E ta filɛ. Ayi, o tɛ foyi ye. I ma ye Kani ka ɲi sa. Ala k'a ɲuman mɛn an kɔrɔ. Kani kun ka ɲi wa a kɔnɔ jɛlen. O de y'a ka ko diya dugudenw bɛɛ ye. O de fɛnɛ y'a ka ko goya Ɲama ye. N dennin tɛ ne dɔn. N mɛnna a la ani tora la. N bɛɛ bɛ ɲɔgɔn da fɛ. Mama baby, mama, baba, mama te, mama tarami. Aya o mantu, mami ta ɲini. A ye n ka wele lamɛn a diyara n ye. Ne muso Kani tununna sɔgɔmada in na. A ye fan bɛɛ lajɛ. A ye nana ye so. Kani tunuyɔrɔ filɛ. Kani sɛnɛ filɛ. Ani suruku dɔ de bɛnna. Kani ma se k'a yɛrɛ bɔ. Kani fatura. Ani suruku dɔ bɛnna kungo kɔnɔ. A ma se ka bɔ a la. Fɛn fari donna Kani la. A bɔra ka taa kungo kɔnɔ. Ani suruku bɛnna. Suruku y'a kɛ. N y'a sɛgɛsɛgɛ. Kɔnɔboli ye suruku in minɛ yɛrɛ. Ale ma mɔgɔ si dun fo ni sogo jasilen. Kɔkɛ, ne b'a dɔn i diminen don. Nka a kana jɔrɔ. Ne bɛ n jato i ni denmisɛnninw na. N'i y'a fɔ a ye ɲininkali kɛ. N'a ye dɔ wɛrɛ fɔ, a bɛ n dɔn. Tante bɛ to k'a janto an na ka ɲa yɛrɛ de. Ni ɲɛ t'u ka yɛlɛ ka sɔrɔ n ka baara ma kɛ, n bɛ n sen. Tante, kɔngɔ bɛ ne la. Kɔngɔ k'i faga. Tɛ ne ka sira ye. Denni kun tɛ ka se ka sunɔgɔ sɔrɔ. A nan'i jɔ ka kɛnɛmana lajɛ. Jaja a ba de tun bɛna dɔnkili da don o don su. Nka a ba kun yɛlɛmalen don ka kɛ suruku de. Masakɛ, i ɲɛ yɛlɛ. I k'i tulo dayɛlɛ. I ɲɛ tɛ fɛn bɛɛ la. I tulo tɛ fɛn bɛɛ la. N y'a mɛn, musokɔrɔba. Ni ɲɛ t'u ka yɛlɛ ka sɔrɔ n ka baara ma kɛ, n bɛ n sen. O ye baara gɛlɛmanw daminɛ tuguni ka kɔngɔ ni minɔgɔ t'o la. Su kolen, masakɛ yɛlɛnna so sanfɛla la
ka jateminɛw daminɛ. An ka lajɛ musokɔrɔba bɛ fɛ ka mun fɔ. Kani jɔn de ye nin kɛ la? An bɛna ɲɛ sɔrɔ a tɛmɛ. Aw ni sɔgɔma, aw bɛɛ ni ce. Ni y'a san kelen ye Kani. Ni y'a san kelen ye Kani fatura. Bi an bɛ dugawu kɛ. A ye ɲuman fɛn fɛn kɛ an bɛɛ ye yan. Ala k'a bɛɛ sara ye. A tɛ bɛn ni m'a kɔrɔmuso fɛnɛ fɔ. Ɲama y'a janto Kani denw na i n'a fɔ a yɛrɛ ta. Ɲama gɛrɛ ni kuma dɔ b'i fɛ ka fɔ jama ye. Awɔ, ne bɛ Kani fɔ k'a wari ɲuman dɔn. Ala ka hinɛ a la ka yafa k'a ma. Kani denw kɔni kɛra ne den ye. Mɛ n janto u la fo ka taa fɔ mun kɛra. I ka muso jugu in lajɛ. I bɛ mun kɛ denmisɛnninw na i bolo ne t'a kalama de ya. Wa n'i y'a sɛgɛsɛgɛ i nɔ bɛ Kani ka tununi na. Ko kɛ e bɛ ka mun fɔ tan? Ne tɛ Kani ka tununi ko kalama dɛ. Kuma dɔ bɛ ne fɛ ka fɔ. Ni ma kuma n tɛ ka se ka lafiya. A b'a kalama. A taara ne yɛrɛ de fɛ k'u ka baara jugu kɛ Kani na. Masakɛ, a kɛra tan de. Ne b'a fɛ a ka nin den teri jugu in faga ka bɔ yen. An ka n'a ye tuguni. A bɛ wari min fɛ n b'o d'aw ma. Wari filɛ. Ɲa cɛ. Komi m'a sɔrɔ ka ɲɛ o tɛ ya. A Kani ko kɔni banna pewu. Aw n'aw ɲɛ dɔrɔn de bɛ ɲɔgɔn na ka kasi. Nga an ka baara ma se Kani la. Kani kɔnɔna jɛyalen don kojugu. An ka baara kosɔn Kani yɛlɛmana ka kɛ suruku ye. O tɛ se ka kɛ. O tɛ se ka kɛ. I ye nin mɛn muso jugu in. E kosɔn a ka adamadenya bɛɛ tununa la fo k'a tɔ to a denninw kanu dɔrɔn ye. O de la a bɛ dɔnkili da don o don su. Nga f'i k'a bila i kunna. Ne bolo Kani su ka fisa ni ɲɛnama ye. Wa Kani surukulama wa fisa ni e musolama ye. N t'i fɛ, n t'i ka foyi fɛ. Sisan i b'i ka minɛnw cɛ. I bɛ taa ka bɔ yan. Ɲama gɛnna dɔrɔn Kani seginna a nɔ la. N y'o ziiri ta yɔrɔ min na n y'o bila yen.